fala ye kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Senegalikaw fɛ yen diɲɛ don caman ye dɛ ko Macky Sall de bɛna taa Dakar ko tile fila taama telimana fala ye ka jamana mara san 14 ka tila ka na taama telimana o jamana kɔnɔ tuguni mais kabako ye dɛ Senegalikaw ka kunnafoni gafew u y'a yira sa ko ni Ala sɔnna ma sini n'o ye juillet kalo tile 17 sinikɛnɛ sa kɛ n'o ye juillet kalo tile 17 ye ko min ye Macky Sall ye a bɛna taa taama telimana Dakarikaw fɛ yen a ka yɛrɛ kofɔ waati wulikajɔ kɔnɔ na min ye Diomaye Diakhar Faye ye a n'o kan ka ɲɔgɔn ye n'o ye Senegal jamanakuntigi ye gouvernement maaw kan ka ɲɔgɔn ye Macky Sall ko a ka nin taama in bɛ tali kɛ jamanaw bɛ bi minnu ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ conseil de sécurité la a bɛna taa olu kuma ɲɔgɔn ye olu jamanakuntigiw k'a ka cɛbɔya n'o o ye Nations Unies secrétaire général cɛbɔya ye o k'o ɲɛfɔ olu ye a bɛna daminɛ ni Dakarikaw fɛ yan'a ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔna na Senegal gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko a ye fɛɛrɛ sigi sen kan sukaro ka se ka don Senegalikaw fɛ nin juillet kalo tile 15 yaasa sukaro ko gɛlɛya bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka kɛ ni silamɛ seliw ni seliw caman nata ye o la sa olu kɔni a fɛɛrɛw sigi sen kan sukaro bɛ bɔ fa o fa a ka kunda Dakar kan yaasa jamanadenw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na Benengaw ka wasabulon maaw olu ye sariyaso min bɛ n'o bɛ kalata ko fɛ u ka jamana kɔnɔna na n'o ye kalata sunba ye u b'a fɔ ma sa ko commission électorale nationale autonome ko u ye ale kɔni dulon fɔlɔ dulonin kɛkun ye min ye yɛlɛma dɔ kan ka don tɔn in kɔnɔna na yaasa a baarakɛbolo bɛ se ka falen cogo min na yan'o cɛ u kɔni y'a ka baaraw lajɔ fɔlɔ min ye wasabulon maaw ye ale ka baaraw lajɔ Egypte wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye kalansen belebele kun cɛ kalansen min ni jamana caman nana la diɲɛ seleke naani ka laɲini kɔnɔna na yaasa bɛn ni kelenya o sinsinni labɛnw bɛ se ka kɛ cogo min na wolomasiri tabaw fɛ maabaw la kɔlɔsili diɲɛ yɔrɔbaw la ani min ye taa ni ka segu ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu kunbɛli baaraw kɛ ko in ye tali kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tunkarankew ye minnu bɛ taa baw kan fala ani kwajuw kan sa ko olu kunbɛli fana baara kalanw o kɛra a la min ye Egyptekaw olu fɛ yen Sudan Union européenne y'a yira sa ko ale kɔni bɛna Sudan ka sanu a n'a ka dugujukɔrɔfɛnw sanni dabila nin waati in na maa fana bɛ bɔ n'a ye u fɛ ka taa olu ka jamanaw la u bɛna o bɛɛ lajɛlen bali wa min ye dugujukɔrɔ nafaw yɛrɛ bɛ bɔ ni fɛn minnu ye n'o ye mercure ni cyanure ye k'u tɛna o fana feere jamana in ma tuguni min ye Union européenne jamanaw ye sa k'u bɛna to ko yaasa maa minnu bɛ kɛlɛ la u kana se ka wari sɔrɔ ka kɛlɛkɛminɛnw san ka kɛlɛ tɔ bɛɛ lajɛlen juguya jamana in ale kɔnɔna na kɛlɛ min daminɛna kabini avril kalo san 2023 Américains olu y'a yira sa k'u ye gosili caman ta ka ɲɛsin Iran ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ caman ma Bushehrikaw fɛ yen Bandar Abbas ko nin kɛkun ye min ye sa yaasa détroit d'Ormuz o bɛ se ka don u sago la cogo min na nka min ye wulikajɔ ye n'a ta bɛɛ lajɛlen sa Trump kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye cessez-le-feu in kɔni ye n'o ye bɛnkan sɔrɔlen ka marifa da ko ale jigi b'o kan o waati kelen na sa Iran yɛrɛ fana wulilen don sa Américains fana ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ Golfe kɔnɔna na k'olu caman kɛ u y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan n'Ala sɔnna ma juillet kalo tile 17 u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na ka se ka kuma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan arabuw ka fara ɲɔgɔn na jɛkuluba ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nabil fana min ye ko o y'a yira sa o ye weleli kɛ ka ɲɛsin Iran ma ko yaasa cogo min na Iran bɛ se ka a ka wulikajɔ ninnu jɔ yaasa jamana minnu bɛ ka se k'olu ka yɛrɛma hɔrɔnyaw k'olu batoli baara kɛ weleli ale kɛra sa wa o y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Iran kɔni ye ale bannen don bi sabula ko Israël kɛlen don ka don ko in caman kɔrɔla la ni dundugumali ye ka se ka min ye Iran yɛrɛ k'ale mago sa yɔrɔ caman na kɔkan kibaruyaw nin ye olu kun cɛlen ye